Balimaya Couture ko aw kaw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. An balima Joliba TV News jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o di aw bɛɛ lajɛlen ma bi ntɛnɛndonya in na min bɛ bɛn mɛ kalo tile 15 san 2023 limanaw aw bisimila aw ka jɛmukan ladala jɛmukan min bɛ sigi don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma a bɛ tali kɛ kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔ kumaw de lakale la ayiwa gafe minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ anw de bɛ ye nin kɛnɛ kan ka se ka lakale bamanankan na bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na ayiwa an minnu bɛ kan filɛ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an b'aw fo minnu fana bɛ kan filɛ an ka bɔlɔlɔw n'o y'an ka page Facebook ye an b'aw fo minnu fana bɛ kan lamɛn arajo Joliba sanfɛ Bamako yan Segu Sikaso fo ka taa se mali fan caman fɛ kuma an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na an b'a fɔ aw danse dɔgɔkun daminɛ bi an bɛ dugawu kɛ dɔgɔkun hɛrɛ a n'a karama ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma gafe minnu b'an bolokɔrɔ bi a bɛ tali kɛ le challenger la ka taa se l'essor min ye Nouvel Horizon ani le soir de Bamako ni kunnafoni sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu de kɔnɔ kumaw lakale aw ye a bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na o kuma an t'a ko bila dagirinda la gafe fɔlɔ min an bɛ tali kɛ o la o ye le challenger limanaw challenger y'a yira k'a fɔ a ka ɲininkali bolodalen na ko ayiwa min ye wulikajɔ minnu bɛ sen na jamana baarakɛlaw foroba baarakɛlaw de ko don a yirala k'a fɔ nin wagati laban in na foroba baarakɛlaw caman de bɛ yen minnu bɛ laɲini na a kelen bɛ sababu yɛrɛ ye wulikajɔ daba wuli kelen don ko yalima bɛnkan min bɛ yen n'o kun tɛmɛna gouvernement ni baarakɛlaw cɛ n'o ye sɛbɛn ye ayiwa bɛɛ sɔnna sɛbɛn min ma k'a fɔ o de bɛ sɔn ka na ni basigi ye baarakɛlaw ani gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ u ko min ma ko pacte de stabilité sociale yalima ko nin sɛbɛn in a taara mini a bilala sen ka kun min na ayiwa a kun jɔnjɔn halisa munna a tɛ ka lawaleya o de ye challenger ka ɲininkali yɛrɛ ye ni maaw hakili b'a la min bɛ tali kɛ mali baarakɛlaw n'o ye foroba cakɛlaw ye ayiwa furanjɛla fanga kun y'a ɲini ko ka basigi nati jamana kɔnɔna la o de la u ye ɲɔgɔn ye belebeleba dɔ kun bolodara a mɛnna o ko min ma ko conférence sociale ale conférence sociale in kɛra octobre kalo san 2022 tɛmɛnen na tile 6 de kɛra a la a kɛra centre international de conférence de Bamako la ayiwa maa o maa bɛ yen ko e bɛ foroba baara la mali kɔnɔna la yan i kɛra syndicat ye o i kɛra foroba baarakɛla ye o bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ko kɛnɛ ka ye wuli kɛra ni laɲini minnu ye n'o ye ayiwa recommandation ye 139 ɲɔgɔn na olu cɛla limanaw a fɔ min ma ko pacte de stabilité sociale o b'o cɛla o de ye ko ayiwa gouvernement o y'a ɲini n'o ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ ye ayiwa syndicat kulu fɛn fɛn bɛ yen n'o ye baarakɛlaw ka lafasali kulu ye u ka se ka bɛnko la walasa ayiwa baarakɛlaw ka laɲini a bɛ kɛ nka a ka kɛ jamana basigilen kɔnɔna la a na kɛ limanaw o de min filɛ laɲini min filɛ nin n'o kɛra conférence sociale in kɔnɔna la halisa laɲini ma se ka sabati sabu a jirala k'a fɔ hali n'a sɔrɔla syndicat yɛrɛ dama ka hakilila tɛ kelen ye nka a jirala k'a fɔ min bɛ sen na maaw ɲɛ bɛ min na bi o de ye k'a fɔ halisa baarakɛlaw kɔni b'u ka laɲini na min ye challenger ye ale kɔni sera syndicat damadɔ ma ka olu ɲininka minnu ka hakilila tɛ kelen a ko la fɔlɔ ye Isa Bengali ale ye secrétaire administratif ye Union nationale des travailleurs du Mali UNTM ale b'o kɔnɔna la ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko nin pacte social in donna ba la ko fo maaw k'u sigi u ka jateminɛ yɛrɛ yɛrɛ de kɛ a ko la sabu bɛnkan min filɛ nin ye ayiwa syndicat ni gouvernement cɛ k'a tɛ se ka kɛ ten ka kɛ i n'a fɔ bolonɔ bilala sɛbɛn na k'a ye k'a to yen ten fo jateminɛ baw de ka kɛ a ko la min ye Isa Bengali ye ale ka faamuya la ko n'i y'a ye bɛnkan in donna ba la n'o ye pacte social in ye fo ayiwa ɲɔgɔn ye wɛrɛ de ka boloda u ko min ma ko atelier de validation walasa bɛn kɛra min kan o ka se ka don ba la n'o tɛ bi bi in na UNTM ka laɲiniw bɛ tabali sanfɛ o laɲini ninnu caman de ye yanni conférence sociale in ka kɛ ko o laɲini ninnu caman bɛ yen o ma se ka sabati tiɲɛ don baarakɛlaw bi bi in na min ye challenger ye a ko caman de bɛ yen olu bɛ ka gouvernement dɛmɛ walasa basigi ka na yalima pacte social min filɛ nin n'ale bolodara ayiwa baarakɛlaw ni gouvernement cɛ nka min bɛ sen na sisan o b'a jira k'a fɔ ayiwa u ka dɛmɛ ka ɲɛsin gouvernement ma n'o ye furanjɛla fanga ye ayiwa dɛmɛ in kɔni fɔda de don nka a tɛ ka ye kɛwalew la min bɛ tali kɛ Jibril Jalo ale ye CMT olu ka kunnafoni lasela don
a ko ni fan fila bɛɛ lajɛlen sera ka i ka ayiwa layidu dafa, u ye layidu minnu ta ko jamana bɛ se ka basigi ko kuma bɛ se ka fɔ jamana kɔnɔ. O ye mun ye? O bɛ mun ko fɔ? Limanaw CMT ka kunnafonidila min filɛ n'o y'a ka chargé de communication ye Jibril Jalo, a ko bɛnkan min filɛ n'a tɛmɛna Mali gouvernement ani baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye pacte social ye walasa basigi bɛ se ka na baarakɛlaw ani gouvernement cɛ cogo min na, ko waati dɔ kɛla minisiriso min bɛ baara ni ayiwa forobaca kunna, ale kun ye min bɛ tali kɛ baara dɔw boloda k'a fɔ ko syndicats ka ayiwa walasa bɛnkan n'o ye pacte social ye a ka don ba la, ayiwa ko a nana sɔrɔ min bɛ tali kɛ Jibril Jalo ka fɔ la fan fila bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko baarakɛlaw ko n'i y'a ye ko patronat min ye ka taa se central syndical ma bɛɛ lajɛlen yɛrɛ a ko kɛnɛ kan ko b'a jira k'a fɔ nafa de b'a la, nka a n'a nafa bɛ ɲɔgɔn na ko baarakɛlaw fana ka hakɛw de bɛ yen minnu kan ka sabati k'a sɔrɔ ni pacte social in a ma don ba la fɔlɔ. Ko n'i y'a kɛ ale sago ye, ale bɛ syndicat min kɔnɔna la n'o ye CMT ye, ko olu bɛ jamana kɔnɔna la, jamana min ni ayiwa ko kɛrɛnkɛrɛnnenw de bɛ a kɔnɔna la. Bɛɛ k'a lajɛ, bɛɛ ka ji donni kɛ i koliji la walasa ayiwa bɛɛ ka laɲini o ka se ka sabati. Maa sabanan ka hakili la n'o ye Mamari Bagayogo ye, ale bɛ CDTM la, a ko tiɲɛ don bɛnkan min filɛ n'o ye pacte in ye, ayiwa olu kɔni sɔnna a ma, ko nka ayiwa ko dɔw bɛ yen n'o ye ko minnu bɛ yen n'o ye ko ɲɛbilataw ye, ayiwa n'o de ye baarakɛlaw b'u yɛrɛ sɔrɔ u ka hakɛ ɲinini min kɔnɔna la, gouvernement fana kan k'a dɔn k'a fɔ olu fana ye ko de ye minnu bɛ yen n'olu kɔnna pacte social in ye k'o fɔ o fana ka don ba la. Maa min ye fasiri kɛ n'o ye Dirisa Togola ani Usman Tangara, u y'a jira k'a fɔ ko in maa bɛ sigi k'a kɔnɔ don nataw la a bɛ taa laban min na. Yan'an ka bɔ ale challenger kelen kɔnɔ, Limanaw a yirala k'a fɔ min ye MCA n'o ye maison centrale d'arrêt, ayiwa o bɛ Bamako kasoba de kofɔ. Limanaw a yirala k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ye colonel Gindo, ale min ni olu de bɛ ayiwa kasobo kɔlɔsili ale de b'o ko y'anw ɲɛma. Régisseur min filɛ nin ye ni o kama colonel Adama Gindo a n'a ka cɛdenw, ayiwa u bɛ kɔlɔsili sugu bɛɛ lajɛlen la walasa ko kuntanw kana se ka kɛ ayiwa Bamako kasoba ale kɔnɔna la. Nka Limanaw o n'a ta o ta maa dɔw kɔni jijalen bɛ kuma bɛɛ ka se ka ko kuntanw k'olu ta ka ɲɛsin Bamako kasoba ma. Misali yɛrɛ ye mun ye? Ko alamisa tɛmɛnen mai kalo tile 11 san 2023, a yira k'a fɔ kɔlɔsilikɛla dɔw minnu bɛ Bamako kasoba kɔlɔsi k'u ye tɛgɛ kɛ ayiwa a bɛ fɔ min ma ko chambre indien n'o ye minfɛn dɔ ye, ayiwa k'u ye tɛgɛ kɛ o la, o kɛra kasoba in kɔnɔna la yen nɔ. Limanaw jateminɛ kɛra k'a fɔ chambre indien a donna kogo de fɛ, u y'a fili kogo de fɛ ka don kasoba kɔnɔna la, i n'a fɔ maa minnu bɛ kunnafoni di olu y'a ɲɛfɔ cogo min na. N'i ye jateminɛ kɛ a donnen u kɛlen k'a fili kogo fɛ ka don kasoba kɔnɔ, min ye colonel Gindo a n'a ka cɛdenw olu de taara bɔ ayiwa chambre indien a caman ani alcool o ɲagaminen ɲɔgɔn na, k'u y'a don télévision min n'o ye écran plat ye, u y'a don o de jukɔrɔla la ka sɔrɔ k'a fili ka don kogo fɛ. Limanaw nka hali n'a sɔrɔla Bamako kasobonba a kɔlɔsilibaw ayiwa min ye taasiraba tɛ u bolo walima ayiwa moyen ba tɛ u bolo ka kasobo in kɔlɔsi, nka Limanaw k'u jijalen bɛ bi dɛ, ayiwa ko kuntanw kana se ka kɛ ka don kasobo in kɔnɔna la. O de la u filɛ nin ka tɛgɛ kɛ nin chambre indien a caman la ani alcool. Kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ le challenger kɔnɔ, aw bonya b'a la. N'an bɔra yen fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko l'essor, Limanaw l'essor kumana, l'essor y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ sɛbɛn dɔ bɛ yen, sɛbɛn min n'ale bɔra ka ɲɛsin Mali jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali finitigiw, sɛbɛn in bɔra diɲɛ kelenya tɔnba n'o ye ONU, ale ka bolofara min ɲɛsinnen bɛ adamadenya hakɛw n'o ye haut commissaire des nations unies aux droits de l'homme, k'a filɛ nin ka Mali armée jalaki ani Mali armée baarakɛla minnu bɛ yen n'olu ye dunanw ye Mali kɔnɔna la, finitigiw fana don, k'u ka olu jalaki, ko k'a fɔ ko maa 500 ɲɔgɔnna a ka ca ni o ye, k'o de fagara Mura, ayiwa wulikajɔ dɔ senfɛ min kɛra mars kalo san 2022, min bɛ tali kɛ jalakili min filɛ nin ye n'a taara ka ɲɛsin Mali armée ma, ayiwa Mali gouvernement fana min sigi ka nin ko lajɛ,
gouvernement ye fana ye communiqué kɛ rapport in bɔra juma tɛmɛnen Mali gouvernement fana wulila o dugusajɛ n'o ye sibiri yɛrɛ ye k'a fɔ ko nin ko in nin kɔni ye ayiwa ONU n'o ye diɲɛ keleya ka nin bolofara in ayiwa ko nin kɔni ye jalakili de ye jalakili min ni sen t'a la bolon t'a la ka ɲɛsin Mali finitigiw ma o de la Mali gouvernement ko k'a bɛ sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ n'o ye enquête judiciaire ye ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen n'u ko k'u ye nin sɛgɛsɛgɛli in kɛ n'u y'a jira k'a fɔ ko ayiwa maa 500 fagara mura ni armée sen bɛ o la wa ko finitigi dunanw olu ni armée de jɛ ye nin ko in ye o la Mali gouvernement ye communiqué min kɛ limanaw communiqué in b'a jira k'a fɔ ko ayiwa u nana bin Mali dugukolo kan ka min ye dogodogonin dogo la walima ka don janfan la limanaw ka Mali dugukolo ka yamaruya yɛrɛ ma di u ma ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a sɔrɔ ni u ma yamaruya Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'i ye jateminɛ kɛ limanaw ni ye bi na hadamadenya hakɛ min na a kuma bɛ fɔ kuma bɛɛ ayiwa yɔrɔ ka kɔn bi ɲɛ Mali tɔgɔ kun tiɲɛna nin hadamadenya hakɛ in na kosɛbɛ nka a kuma wulilen filɛ nin tuguni lesɔrɔ ka fɔ la ni jalakili minnu filɛ nin limanaw n'a jalakili fanga ka bon kosɛbɛ ka ɲɛsin Mali armée ma a yira k'a fɔ Mali gouvernement ko nin ko in tɛ se ka sigi ka fɔ sigi tɛ se ka nin ko in dilan fo wulikajɔ de kɛ ka kɛ limanaw maa minnu bɛ yen ni ayiwa n'o ye Nations Unies ka nin bolofara in ye n'u ko Mali armée de ye wulikajɔ kɛ ko ka taa ayiwa maa 500 a ka ca ni o ye walima u n'u dɛmɛbaw ko ka olu bɔnɛ u ni na Mali armée y'a jira k'a fɔ Mali gouvernement y'a jira k'a fɔ ayiwa k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli min dayɛlɛ nin ye ayiwa sɛgɛsɛgɛli in ayiwa a bɛna tali kɛ u ye nin kibaruya ninnu sɔrɔ cogo di jɔn de ye yamaruya di u ma ka Mali k'u to sanfɛ ka Mali dugukolo ka jaw ta ka taa ni a ye jɔn de ye kibaruyaw d'u ma wa u y'a ko kɛ cogo di k'o fana sɛgɛsɛgɛli bɛna dayɛlɛ o la sa rapport min filɛ n'o ye Haut Commissariat des Nations Unies pour les droits de l'homme ayiwa ko a kɔni k'a bɛna fɔ a filɛ nin ka na da dɔ de filɛ k'a b'o dayɛlɛ k'a sɔrɔ da in yɛrɛ dayɛlɛlen don ka ban o la sa maa b'i yɛrɛ ɲininka kun jumɛn na limanaw gouvernement ko kun jumɛn na u ye nin rapport in kɛ ka bɛn ni nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye waati min na ni Mali jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛna wulikajɔ kɛ ka kalata kɛ n'o ye référendum ye ka tila ka na ko wɛrɛ don u kunkolo la ko min bɛ yen n'o bɛ se ka maa ayiwa hakili ɲaami o la Mali gouvernement y'a jira k'a fɔ ko ayiwa nin ko min filɛ senna nin ye a ɲɛfɔ cogo de filɛ sabu wulikajɔ min filɛ nin n'a kɛra mura ko waati la Mali n k'a fɔ an ka finitigiw ye wulikajɔ min kɛ limanaw wulikajɔ in foyi tɛ a ko la min dogolen bɛ sabu ko maa minnu minɛna limanaw a ko siratigɛ la a bɛɛ lajɛlen bamaciw ye u bɛ bolo yɛrɛ la nin waati ninnu na wa ko Mali gouvernement bɛ ayiwa baara kɛra cogo min na i n'a fɔ kan ka kɛ cogo min na hadamadenya hakɛ lafasali cogo la baara kɛra o cogoya de la wa ko wulikajɔ minnu kɛra limanaw ni maaw fagara ayiwa ko maa si t'a la min ye murakadenw ye ni o seereya bɛ se ka di k'a fɔ ko murakadenw de fagara Mali armée fɛ fɛn fɛn fagara a bɛɛ maaw dɔnnen don a bɛɛ lajɛlen bamaciw de ye gouvernement ka lakali la o la sa limanaw an b'o de la ayiwa min ye Nations Unies ka bolofara min ɲɛsinnen bɛ hadamadenya hakɛ ma ale filɛ ne ka na rapport bɔ k'a fɔ ko maa 500 a ka ca ni o ye ko fagara ko wa ko Mali armée nɔ bɛ o la limanaw Mali armée ka communiqué la a ko kangari kun dara Faransi ka kɔn bi ɲɛ k'a fɔ ko a kun ye nin ɲɔgɔnna waleya dɔ kɛ o kɛra Gosi avril kalo tile 20 san 2022 tɛmɛnen na Mali gouvernement kun ye jalaki bɛ Faransi yɛrɛ ka taa o ko da Nations Unies ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ko dalu gɛlɛnw b'u bolo ka ɲɛsin Faransi jamana ma k'u bɛ ka bamaciw dɛmɛ wa ko a jaw yɛrɛ b'u bolo u bɛ ka marifa walima maramafɛnw di bamaciw ma u ka Mali jamana kɛlɛ o bɛɛ lajɛlen dalu bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ nin waati in fana na ayiwa n'o ye commission des droits de l'homme n'o ye Nations Unies min bɛ Nations Unies tɔgɔ la limanaw min nana nin sɛgɛsɛgɛli in kɛ k'a sɔrɔ ni a ma yamaruya Mali gouvernement ko tiɲɛ yɛrɛ la jalaki dɔ bɛ ka fara dɔ kan tuguni Mali gouvernement kɔni ko ale bɛ min ɲini sa o de ye diɲɛ keleya tɔnba a kana kɛ tɔn ye tɔn min bɛ yen n'a bɛ jɛngɛ a tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ sabu Mali yɛrɛ ye tɔnden dɔ ye a tun y'a ɲini kuma bɛɛ kabi mars an k'a fɔ avril kalo tile 20 tɛmɛnen ni jalaki bɛnna Faransi kan fo ka n'a bila an bɛ don min na ko bi ko ka kɛnɛ sigi jalaki min bɛnna Faransi kan dalu b'u bolo k'u bɛna dalu da kɛnɛ kan nka halisa o ko de ma se ka sigi sen kan limanaw kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ l'essor kɔnɔ aw bonya b'a la
n'an bɔra l'essor kɔnɔ fasidi sɛbɛn bɛ yen n'an kama ko nouvelle horizon ale y'a yira k'a fɔ ko min bi an ka ministre min n'o kama ko colonel major Ismaila Wage ale kun taara Kidal ko limanaw a bɛna fɔ bɛn bɛ ka kɛ ko la sabu ministre ka taama in kana kɛ a wolola fɛn ɲuman na walasa coordination des mouvements de l'Azawad ko u y'a ɲini Mali gouvernement fɛ ani jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye mouvement signataire ye minnu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn in na k'u k'a lajɛ u ka bɛnko la walasa bɛnkan sɛbɛn min n'o ye accord pour la paix ye a ka se ka don ba la ten sa o de la ministre ka taali min n'a kɛra ministre de la réconciliation de la paix et de la cohésion nationale chargé de l'accord pour la paix et la réconciliation nationale colonel major Ismaila Wage ko Mali marabolo 8 na n'o ye Kidali a ka nin taama in ɲininkali de kɛlen bɛ n'a sɔrɔla ayiwa bɛnkan sɛbɛn in ni nin tɛ ayiwa balan min donnen don a la ko ni nin to o balan wulitɔ ye ka bɔ yen o de la fasiri n'o ye nouvelle horizon ye a y'a yira k'a fɔ ko min ye Algabas Ag Intala ale min ye sema kotigi ye bi ko u ye ɲɔgɔn ye min kɛ ni maa kun tɛ ko kɛnɛ kan n'o ye huis clos ye kibaruya min bɔra o la nouvelle horizon y'a yira k'a fɔ ko min fɔra ministre ye o de ye ko fan fila bɛɛ ka bɛn ko la yɔrɔ ka kɔn bi ɲɛ limanaw min ye accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn min filɛ nin ye ayiwa sema ninnu n'a jɛkulu caman u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu min kɔnɔna la ayiwa olu kun y'a yira k'a fɔ k'u da foyi tɛ bɛnkan sɛbɛn in ko la bilen fo gouvernement ka tilen u ye min bɛ tali kɛ CSP OSD o kuma lasela n'o ye Mahamad El Maulud Ramadan ale fana y'a yira k'a fɔ ko ayiwa u kumana fɛn camanba de kan ko a bɛna fɔ siraw bɛ ka bɔ sisan sira minnu b'a yira k'a fɔ don nata don min tɛ bi ye ayiwa bɛnkan sɛbɛn in n'o ye accord pour la paix ye ayiwa bankun kɛra min ma kɔsa in na bamanci kɔrɔw fɛ k'a fɔ u da tɛ a ko foyi la ko a bɛna fɔ sira bɛna ta sisan limanaw ne jateminɛ kɛ o de tun ye laɲini yɛrɛ ye ministre ka taali min n'o kɛra ayiwa Kidali mara kɔnɔ walasa bɛn bɛ se ka kɛ ko la cogo min na walasa ayiwa référendum min n'ale bɛ ka na sisan walasa Kidalikaw olu bɛ se ka u sen don a ko la cogo min na kunnafoni filɛ an ye nin bɔ nouvelle horizon kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasidi sɛbɛn bɛ yen n'an kama ko le soir de Bamako limanaw an b'a kuncɛ ni ale ye ale y'a yira k'a fɔ ko an ka ministre min n'o b'an ka sɔrɔ ni nafoloko kunna Alfuseni Sanu ale tun bɛ jɛrɛ dɔ kɛnɛ kan Magan jamana kan n'o ye Jeda ye a yira k'a fɔ ayiwa ministre Alfuseni Sanu limanaw ko a nana ni kibaruya duman ye sabu ministre ko a ye bɛnkan sɛbɛn dɔ bolonɔ bila ayiwa nafoloko de don a yira k'a fɔ miliyari 300 ɲɔgɔnna o de juru donna Mali gouvernement na walasa ministre min bɛ an ka sɔrɔko kunna Alfuseni Sanu ko k'a daminɛ mai kalo tile 10 tɛmɛnen ka taa bila tile 13 la o tun bɛ jɛrɛ dɔ kɛnɛ kan n'o ye Banque islamique de développement BID ale ka ɲɔgɔn ye belebeleba n'o ye assemblée a yira k'a fɔ o de senfɛ ayiwa banque in n'o ye warimaraso in a ɲɛmɔgɔw limanaw k'u ye danayaba de da Mali kan sabu a senfɛ ministre yɛrɛ ye ministre so in ye laseli min kɛ ayiwa Alfuseni Sanu ka taama in na a yira k'a fɔ ko banque in ɲɛmɔgɔba n'o ye Ani Salem Samboul ko a ye danaya da Mali kan tuguni société internationale islamique de financement du commerce o ɲɛmɔgɔba don ani ICD ni baarakɛyɔrɔ belebeleba fila in fo ka taa se Banque islamique de développement k'u ye layidu ta kokura ayiwa k'u ni Mali jamana u bɛna dɔ fara u ka baara ɲɔgɔnya u bɛna fanga don a la o de senfɛ min ye kuma kɛra an ka cakɛda dɔ bɛ an fɛ yan min bɛ tajikow kunna office malien des produits pétroliers a yira k'a fɔ ko sira kura bɛna bɔ ka di ale fana ma n'o de ye ka juru don u la walasa u bɛ se ka u ɲɛsin tajiko ma Mali kɔnɔna la cogo min na o de la directeur général min bɛ ITFC n'o ye Hani Salem Sombol ayiwa sebatigi min filɛ n'a bɛ Banque islamique de développement kunna ko a ye Mali jamana fo kosɛbɛ limanaw gɛlɛya min bɛ yen bi ko Mali jamana sera ka i jɔyɔrɔ la juru minnu bɛ Mali jamana la a sera ka olu sara hali n'a sɔrɔ a gɛlɛyaw bɛ yen kɔfɛ u ka sɔrɔ ka ayiwa bolonɔbila kura wɛrɛ kɛ tuguni
dollar wari million 500 limana ko juru do Mali jamana na n'i y'a lajɛ a bɛ bɛn miliyari 300 a bɛ bɛn o de ma ministre ko a nana ni o bɛnkanw ye o b'a yira k'a fɔ ministre Alfuseni Sanu a taalen Jeda Banque Islamique de Développement a ka nin jɛrɛ in kɛnɛ kan jamana ko kun yera la wa Mali jamana wulila k'i jɔ ni saraba de a ko siratigɛ la e ko a ti dansigi kɛ kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔ kuma na bi jamana an sera ka min kɔnɔ kumaw lakale aw ye o kuma an b'aw fo dantɛ foli min na an b'a fɔ a kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Mamadu Traoré fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba. Nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 66 51 51 37 97 97.